Ambalma on y a Abalam so Madame Cissé Ramata Sissoko, Tantera Kabo, Atlanta, États-Unis, billet Tarata de mardi. Utukalot l'État le 11 août 2026. Ka Malien Befou, Mali Kono, Mali Kokoiro Nyafa, Wini Ndoka Nindo, Ramina Kuma Doka, Batska Benina. Ok? Donc, Bimina Kuma Bulukolika. Mina cheka chaya yiraula. Ni che bulukora mune betike. Mbe muso fana ka muso ya yiraula. Ni muso bulukora mune betike. Ka fla compare. Maintenant mina modelu de yiraula dina. Mina video wera ke ka nyefo detail la mina mi model drone yira. Pourquoi ka do cheka chaya. Abe compare muso ka muso ya la chugo mi. Ola ni nya nyefo ka fo femi metiga abi no fam. Yoro nya fo chebe ke chugo mi muso be ke chugo mi. Mina yira ni cheta ifolo. Afle. Ni ye cheka chaya yi. Cheka chaya mina konte fen woro de bala. Alege ban. Ni cheka chea shi bara amba foma ko testicule foroko o ye scrodomi o foroko kele ne be continuer ka cheka chea kala ko datugu o de foroko ni ya boni yana me dugu mala be an gulo meta kala nyere fen sabali ba kono a kungulo o toko ko gland kala nyere ye fen fladi a kono alege ban ni nya dale sans faire la Yorobi Dugwalabi. Maintenant, sans faire là, il faut corpus cavernosum. Le corps caverneux. Anglais là comme corpus caverneux. En français là. Mais en anglais c'est corpus cavernosum. Dugumala, corpus spongiosum. Anglais t'es mais oui latin. Parce que toi, tu as un comme Facebook, ni TikTok, toi, de Darula. Ni sans faire là, cavernosum. Dugumala spongiosum. O spongiosum de belaba ka ke kungulo yemi e glan. Doni chemseni bulu be ko golo indrone be korota walsa ni glan ka se ka bo walsa aka sania. Mena video ke ka physiologie ne fa mimbe ka kono ko ne fo mezena mi fa ka dron shi bara golo meta tiodo de bia sami mi sperme ta season si ki seta ka body ka nanaye ka bo ni fe walsa ka bo Chiela kata yorodola. Okay? C'est ça, mina ta muso tata c'est ça. Feo fenya yorola chiela ke abebe muso la soloma asunyana di. Adif afola yemi cheka che ashi amba foma ko testicule. Muso tala o de bebe overmo obe muso kono aflene. Obe kono na dila. Ima alete kenema abe kono na muso kono. Aloka cheta do ayi kenema na. Abe muso kono. Flama yemi cheka che ashi baranye mi la nye testicule nyo ira loya afle abe barami foroko min kono scrotum o de bebe muso ya gundo dabama afle ma fama ko les grandes lèvres daba meta nyebe da fitini na ab fama ko petite lèvre to wakana muso ya gundo da a fitini ni o de bebe ke fana ka corpus spongiosum ani yoro inde o de ya da fitini ni yoro okay. Meta yoro mimbe sanfe nyafe mi e kabar no so me sanfe la yin o de bebe muso ka clitoris ba o fleni o bi komi ni yoro ni doni ye ni ka kan sisa imbai ni mi komi da fitini ni daba la gaban na ngere nte daba ya nte da fitini ya nyebe ni ngulu ni na de ni mi komi cheka cheya kala o suruma parce que muso ni chebe kele absolument suruna na na kwa o kala ni fleni meta o konna de la sisa kavarno so mi yar lo fana be muso konna nata okay. Doni a jate mine mina nyefo video do la san ni che bolo be ko mumbe tige ni muso be ko mumbe tige mais d'abord ya famu ka fo che ko nga bolo ko li golo drone be korota mais tani golo korota la glan be yira pour que akana nogo fe nga kala o ya raison mais fem no be tige la mino de nyefo video la parce que physiologie mais ni na fana c'est ça ni muso bolo be ko mune be tige ala gaban daba bi da fitinin bi glambi clitoris bi do bolo ko dida o be ni glani ni clitoris mintike abe communiquer cheka kala beditike parce que ni kera fitin dronde chama de be ni kono na fa chama be ni kono mi no nyefo mais quand même il communiquer cheka betike musoka bolo ko li o de be beuma OK donc pour te dire que ni yoro fitini ni o de bebe cheka jamanja ima ni ma lege ni fitini o de bebe ni mbema ni dai o de bebe ni yoro ni ma ni dabai o de bebe ni ngulu bai ma ni mbara shi bara o de bebe ni ma kono nana
parce que muso ta b'a kɔnɔ mɛ cɛ ta bɛ kɛnɛma donc nin bɛɛ k'a yira la k'a fɔ ni bolokoli bɛ kɛ fɛn minnu bɛ tigɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ min'o ɲɛfɔ vidéo wɛrɛ la mais pour le moment nin ye dɔrɔn ka anatomie yira la fɛnw bɛ comparer cogo min muso ni cɛ ta la ok donc nin ye k'a ɲɛfɔ n y'a fɔ cogo min ko n'i ye nin don kɔrɔ in bɛ kan ka fɛn minnu fɔ denmisɛnnin man ka kuma bɛ lamɛn ok a ka mɛn se wɛrɛ